pangurunden ni a kɔnɔmɔgɔ fila balana kuranjuru fangama bala karidon sufɛla la ka Maryland mara mɔgɔ ba 80 bila kurantanya la waati la a kɔnɔmɔgɔw bala ka lakanakɛlaw fɛ. 美方应该 Sini ye wele bila l'Amérique ma k'a fɔ k'a k'a dabila ka politiki don sɔrɔ siraw la ko n'o tɛ k'a bɛna falen lakanagɛlɛyabaw la l'Amérique foroba kunnafoni cakɛda kulu ka danatigɛli kɔfɛ ka dansigi kɛ Sini ka kunnafoni cakɛda belebeleba fila ka minɛnw feereli la. 在内的各 kalanden caman ye a danatigɛ k'u tɛna segin ka taa IDAO sanfɛ kalanso kɔnɔna na bilen ka daa kan jaabi ma sɔrɔ kalanden 4 ɲɔgɔnna ka fagali cogoyaw kan campus kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna polisiw fɛ halisa nka cogoya kelen ma sɔrɔ a la. Joe Biden bɛ labɛn na ka Emmanuel Macron bisimila. Taama nin bɛna na kɛ teriya ani baarakɛɲɔgɔn sinsindiw kan san laban ninnu na u ka jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛla la. This evening at a Polisi ye den fila fagalen bamuso minɛ New York u su yelen kɔfɛ foli tasaba kɔnɔna na ne muru sɔgɔnɔ ye u farikolo la. female acting erratic